Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفشر فيلا لجباو أمي أوفو كوالي مندو كادل الله سبحانه وتعالى في ala ka hina naka kisha naka barka ala ko jide ko chaya nena ukilingile na bela jelenka amawla donia ka fo san ba flanin tan kononto janvier kalo an karamuga essayer Sharif Usman Madan Haidara siga soka oka mawludo bara ukun chelen kofe ka be janvier kalo tleta ani woroma ayi kunshin buguni maradugu dola mi nabi wele ko manankuro an karamuga bora buguni dafe kabire sogomada tle wati oka kunshi manankuro duguo dugube furancela togodaw dugubaw waradaw u bela jelen bora ku kan ni soja yirani an karamugo kanin temeniye inafo aw bora ku ye chugomi TV shirifila sanfe journal temenewna bi ni sigida ina sirafe ajora dugu mununa ninga sigi ka mikro mina kala seluke amina o baraw de yirawla o kun folo kera dugu mina o kera chemala bani monoche u ka dugula mi na bi wele ko denye Chemala bani mona chabila kafo kabo dugu muga ani sheki asigi baga chelakaw ani musolakaw olu butiu jo ma ba muga ani ma banani meru ubora dugutigi ubora dina nyema ubora chew muso kukani soja yira an karamogo la akani temeni sirafe dugutigi ye foli kamin lase fogata se anga merima ni an karamogo ye uka foli koma segin kabla sirali dakurnya flalase ninga duwa donke ange je ko baro sere ya nyogon fe denye nga den duguti ne mi ye kolo duguti ne bino ke de do ako nge kuma a place la parce que afari manjala tamado ngu bismillah ko foli kula ku fo ku tando ko wala mando mfana bino de be kene kaya ni la fana koro be kene kaya nga anga talibula ne duguti ko ka dugu o duguti ne do ka duguti dugu o duguti de ola ko nge kuma ka foli ke jamala kuma tana ko te ala sago balima soro anu jengo mangala ala ka anu fara ko mange o kene na an kene soro ala mo kene bala an fana fe ya o bina dobu mun ga ya dobu no ala ka jabe amma hakin na min ban ko fo o yine o ki dobu ko kan o dobu ala ko jabe ala ka nto nyoye ala ka batola bi ala ka kene alama ala ka labawnya ala ka fara kene ka jama kan hakito bakka sallallahu muhammad ko jama silama an sogoma ko bamako ka o danser Sharif Usman Madan Haidara et la délégation à danser. Sharif Usman Madan Haidara Bidombaye. Sharif Usman Madan Haidara en tout temps don ambe billet. Sharif et yele anga kene kayan bidu koloyinka. Kobado enyo kaninke on fait nebe se ka fo depuis ngolola ni ya foloy Sharif Usman Maya Haidara ambi télé la Sharif Usman Maya Haidara ambi gien nefe nga ange soro antege kono anga dugukolo ko ka commune ni kono ya ni ya foloy e bora Sikaso kuna sini anya ye tele la an ba don an be ikomi tikise dingelen o jamala Sharif Usman ni bi na tuma biye akumi gele amolo koso ambi fo ki walema don ki barikada Sharif Usman Maya Haidara jama min bolen fle ki kumbe wakati na jogo do suna ka chanini donc ka fo ka barikada amba ñini fe Sherifu anga commune ni commune dum ya toy chemala bani mono che
dugu 28 mɔgɔ ba 24 o de b'a kɔnɔ Sherifu e bɔra sira min ka sisan i y'a ye ka taa yan fɔ Manakɔrɔ anw fa wolola k'anw yɛrɛ wolo ka se bi ma sira bɛ état minɛ e b'a dɔn nin ye a goudronnement de ye anw bolo samiya fɛ ne nana ye tɛ se ka tɛmɛ an b'a ɲini fɛ an ka sira an y'a laɲini kɛ gouvernement fɛ pour que an ka sira in ka dilan ka bɔ Buguni ka taa Manakɔrɔ an b'a ɲini fɛ i ka duwawu k'an ka commune ye i ka duwawu kɛ anw yɛrɛ ye i ka duwawu k'an ka dugu ye i ka duwawu kɛ an ka sirako la k'an sara i la Ala n'a a kira kama Sherifu i ka a lase faama ma an ka sira in bɛ se ka dilan cogo min na donc k'i fo k'o dɛnkuran foli kun don ka di e ma hakɛto bɛ ni ka sali Ala ma o de أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba n'a so dunke sanumanw kan n'an ka sahaba ɲumanw an bɛ dugu min na Deɲɛ ayiwa alhamdulilayi an bɛ Deɲɛka bɛɛ fo a cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba ani yɔrɔ o yɔrɔ nana fara Deɲɛ kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye an bɛ dugutigi fo a ye kuma minnu fɔ a diyara an ye an b'an ka monsieur le maire fana fo a ye minnu fɔ a diyara an ye an bɛ dugu den bɛɛ fo imamu minnu bɛ yan an ka batokɛla fɛn o fɛn bɛ yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye komi an yɛrɛ b'a kalama an tɛmɛtɔ de don ayiwa an balimaw bɔra k'an kunbɛn an jɔra o bɛ wajibi an ka k'u fo u ye bonya minnu fana kɛ an ye bonya in bɛɛ ye ayiwa u tilala ka muso dɔ jiginna o den kɛra muso ye u ko o ye ne ta ye ko k'a da muso fɔlɔ la ayiwa alhamdulillah o ye bonya ye danti min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka den balo Ala ka dugu in yɛrɛ Ala k'a kɔrɔta Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka dugu denw bɛɛ u ye laɲini min kɛ n'o ye sirako ye an bɛ dugawu k'a la Ala ka faamaw karaba ye yarabi Ala ka faamaw karaba ye a b'a fɛ cogo min na Ala k'a kɛ ten ayiwa Ala ka n'an ka ɲɔgɔn dan nin ma Ala kira bonya kama banati bayakɛlaw ayiwa an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ n ti fila fara Ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti sonyɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ an bolo Ala ka yafa an bɛɛ ma k'an bɛɛ laban ɲɛ Ala kira bonya kama sɔli ala rasuli an bɛ Garalo duguba yɛrɛ kɔnɔ a balonci kɛnɛba kan an n'an karamɔgɔ ye Seyid Sharif Usman Madani Hayidara tumana min na a donna u y'a kunbɛn kilomɛtiri 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ ni ka na bisimila balonci kɛnɛba in kan an ka mɛrilakaw dugutigilakaw alimaminakaw diinɛ ɲɛmɔgɔw Garalo cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen bɔra kɛnɛ in kɔnɔ foli ni waliɲumandɔnw kɔfɛ an karamɔgɔ ye ladilikan minnu di fo ka taa se mɔgɔw ka bayakɛyɔrɔw ma an ka jɛ ka nin bɛɛ lajɛlen seereya ɲɔgɔn fɛ jama n ka foli b'aw ye n ka tanto bɛ aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ n ka dugutigiw tɔgɔ la n ka sous-préfet tɔgɔ la n ka bureau communal tɔgɔ la n ka mara tɔgɔ la n ka foli bɛ aw bɛɛ ye dunanba min y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na n ka mara kɔnɔ n ka foli bɛ a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko u bisimilayi Garalo a n'a a mara kɔnɔ an b'a ɲini masa Aramani fɛ fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana o kɔsegintɔ sɔrɔ commune tɔgɔ la n ka sous-préfet tɔgɔ la n ka dugutigiw tɔgɔ la ani n ka mara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a ɲini masa Aramani fɛ karamɔgɔ a bɛna fɛn min fɔ a bɛna dakuruɲɛ kelen min fɔ a faamuya ko ɲuman Ala ko o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye hali bi Ala ka basigi don a la n ka commune hali bi Ala k'a yiriwa cɛbɛ ni kanbɛn hali bi Ala ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n b'a ɲini karamɔgɔ fɛ ne ani n ka commune ani n ka mara bɛɛ lajɛlen a kɛ duwawu k'u ye a kɛ duwawu kɛ jamana ye fitinɛ min bɛ yen masa Aramani a dafa a ko ɲuman a k'o kɛ kiraba bonya kosɔn
sallallahu wa salim n bɔra kuma la merci. ونبينا ومولانا محمد وعلى ال محمد وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ربي أمد دوك واتبلا جننا كما بامنا فني تاني كسي يوما على كانواي تاني كسي يوما على كانوايا كرنغنا رو دوتي تولا كوكا كرامو ايدرا ناكا جما فو كنبا بلا جنن فو غرالو دوتي تولا يا ربي مزامنا ايدرا يوما ناوما يا كان سي هرو على موكدا يا ربي فما موناي نبا ناي تاني كسي يوما على كانواي تاني كسي يوما على كانواي يا ربي ايدرا يا رب بولنغو سميه مي كنا كو على كسميه جا علي على كسميه جا فما موناي يا ربي فان يفتا على كو دوما فما موناي فان يفتا على كا دوما ميري مناي فتنه ما كي جمانا مونو فتنه ما كي كومين من على كا فتنه نويا علي على كا فتنه نويا يا ربي على كا اندمه يا ربي على كا اندمه على كا كورتا سما دين على كا كورتا تيبا نمان كان كو صلى الله رسول الله تعالى فكبو شيطان تورم اني الله تعالى فنا تنين كوفه انا كبركه كوفه كيشي نما وينن كوفه سنا مهوري انا كسبان ما انا كدميا وبلا جلن كوفه نفلا كبو المنبلا المن تو بلا جلن تولا بالو المن بتولا كوكا هيدرا كوكا فو انا فهم ناي كوكا بيفو كاتلاga دوغا ايمان انا سوق من على هميه هيدرا جبنا نشرتي سوق من اچلوجي تكاتلا الله الله اكشله انا كدميا انا كسمو بي kayo hamini Allah Taala fe ala kana toro sika kana ka mo soro o bolen go fala ko balo kelenda ala talu balo jumana kelenda ala talu mali be kanga Allah Taala tananina muna ala ya lon akanga ka chide mboro mi ala lolelo sama kono mali niya mo kila keme be kono ton o islamai o te jumana shani malite ni nyon fudi le ko manga bala moro كوت ماذا عمله ولا تنو كوشني كنا كلا وقلبه أطيلة شني كنا على وقلبه أطيلة كوردا هل بي على ولا تغني نيون شاما على أنسكا كنا المهم كو كاجرا على كابنا لما هكذا بقى صلى الله محمد أما سيسين دالي مساتو وبركة ما يمسام يا دام ننال دي بالابا أما سولي تيا محمد مصطفى كا مين كرا روسون هرما يكا كدام فن بلا جلني ما يه أني كرا فلان كرا لابا أمي سولي تيا كا o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli o n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu an b'an karamɔgɔ n'a nɔfɛ tugun jama bɛɛ lajɛlen fo musow tɔgɔ la Garalo commune na association Garalo comité bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la musow ka dugawu ɲini bɛ karamɔgɔ yɔrɔ Mamadu Tarawele an bɛ kalifa nin di e ma mɔgɔ si tɛ don sangaso sanfɛ n'i m'a yɛlɛ a sikale fɛ Mamadu Tarawele an ma nka kalifa d'i ma i k'a di ba sanden ni ba madan den ma ko a ka solona don a mɔkɛ la Alakira Muhamadu hami min bɛ musow la o ye cɛw ka ɲɛtaga ye ni muso min cɛ ma taa ɲɛ o muso ka ladiriya tɛ dafa o kɔfɛ an bɛ dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ barika ni si ni labanko ɲuman Ala k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma Ala k'u kɔlɔsi Ala kana an ka jugu ye Ala kana jugu b'an na Ala k'an kisi k'an denw laɲa an b'o dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ n'o de ye dugawu laban ye an b'a fɔ an ka salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. An ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ne o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita gouvernement bɛɛ tɔgɔ la Buguni région gouverneur tɔgɔ la bawo an kɛra région ye Buguni préfet tɔgɔ la Garalo mara dugu 58 a dugutigi bɛɛ tɔgɔ la a maire nan bɛɛ tɔgɔ la commune nan maire bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ karamɔgɔ ma ko a bisimila ko an sigilen don kɛnɛ min kan Ala k'a kɛ kɛnɛ sewale ye an ɲuman sigila cogo min na Ala k'a ɲuman wuli ten nabagaw o natɔ fɛn mɔ sɔrɔ sira la o sigitɔlaw ka n'o sɔrɔ n'u bɔla an fɛ a b'o kun da yɔrɔ min kan Ala ka se n'o ɲuman ye an tɛna kuma janya an bɛ dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ an ka mara ye n'o ye dugu 58 ka dugawu kɛ Mali bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛlɛkɛdenw min bɛ kɛlɛ kɛnɛ kan a ka dugawu kɛ u bɛ kɛnɛ min kan u bɛ ka faso de kuma bɔ Ala ka segin n'o ɲuman ye
an bɛ k'an da k'an sunɔgɔ so bi o nugu de bɛ k'an lakana an bɛ laɲini kɛ karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ an ka komini a ka dugawu kɛ an ka mara bɛɛ a ka dugawu kɛ Mali bɛɛ ka dugawu kɛ kɛlɛkɛdenw ye Ala ka kɛlɛ nin Ala k'a ban pewu a fura a bɛ Ala de bolo karamɔgɔ ka dugawu kɛ a ka ɲini Ala fɛ a ka jisuma kɛ kɛlɛ nin fura ye k'a ban pewu donc an bɛna bɔ kuma na k'a fɔ jama ye ko kɛnɛ dayɛlɛla an bɛna kɛnɛ di karamɔgɔ ma a ka tɛmɛ ni baara ye أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته الأخيار وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلامي وأمي ألفو كألا بركادا كألا ولي ماندون ala min sɔnna ani an balima garalokaw ka sigi nin waati na ni o bɛnna le 17 premier mois 2019 ala ni ce an balimaw kun bɛ nin de ɲini an yɛrɛ kun bɛ nin de kanu wa ala sɔnna a latigɛra ala ni ce o la an ka munumunu wajuli tɛ bilen a kun ye dɔrɔn n'an balolen don an ka yaala ka ɲɔgɔn filɛ ɲɔ tɛ an kun bɛ fɛ ka min fɔ o banna ala sɔnna ka muɲu an ye ka si dɔ di an ma fɔ min kun bɛ an fɛ ala sɔnna an y'a bɛɛ fɔ an bɛ ala fo an bɛ garalokaw fo an bɛ garalo faamaw fo an ka préfet kumana an ka monsieur le maire kumana dugutigi kumana an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kumana an ka muso ɲɛmɔgɔw kumana an ka foli b'u bɛɛ ye n bɛ segin k'an ka muso ɲɛmɔgɔw fo u ye bonya min kɛ garibukɛ ye sɔgɔmada in na n kun kan k'o duloki de don ka na n sigi yan bi alisa nka duloki taara eretari la dɔɔni nka a ma tiɲɛ sabu a bɛ garibukɛ bolo aha duloki jala ma taa dɛ duloki ni fɛn dɔ taara nka n t'o ɲɛfɔ maa ye o ye gundo ye ne ni musow cɛ an b'aw fo an bɛ segin k'aw fo nin bɛɛ bi sɔrɔ fɛn min na silamɛya dama de don maa o maa n'i kɛra ala fɛ ala bɛ k'i fɛ ala y'an da o de kama mɛ kuma surunya na komi a b'a faamu n ka kuma bɛɛ la fɛn an y'an to fɛn dɔ de kan k'a kun to yen n'i ye fɛn o fɛn minɛ k'a kun to yen fu b'i bolo silamɛya a ma faamu kosɛbɛ a nakun n'a nacogo o de ye mɔgɔw sɛgɛn n'o tɛ diinɛ si tɛ yen min ka di silamɛya ye min ka nɔgɔn silamɛya ye min bɛ mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye ka tɛmɛ silamɛya kan o tɛ yen alors mais anw ye silamɛya kɛ min ye i ka ye misiri kɔnɔ kɔlɔsi ka y'i bolo i k'i boji bila walima i ka jalamugu meleke walima dulokiba ka y'i kan na la silamɛya t'i ye cogo nɔfɛ silamɛya bi kɛ cogo de nɔfɛ o de la alakira sɔlɔlahu alayhi wa salam tuma min na yahudiyaw y'a ɲininka ko an y'a mɛn ko ala y'i ci ala ye mun d'i ma ka na alakira sɔlɔlahu alayhi wa salam a ma seli fɔ a ma sun fɔ ye a ma jaga fɔ ye a ma hiji fɔ ye a ko di a ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq ni Muhamadu cira ala fɛ nabi ɲumanw ni kiraw taara ka jogo ɲuman min to dugukolo kan ka sinjitugu min to yen cɛ ka kɛ laadiriya musow ni ɲɔgɔn cɛ muso k'a cɛ bonya
denmisɛnninw k'u bangebaaw bonya dangadenya ka dabila o sira ɲuman min ni nabi ɲumanw ni kiraw taara k'o to ala ye ne bila ka na ko n ka n'o de dafa o tuma na aw ni ne b'a faamu ala kira cira an ma sallallahu alaihi wasallam an jogo dilali de kama taara an na lafiya diɲɛlatigɛ la tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kan bi an karamɔgɔ y'a fɔ sisan ko mali kɔnɔ mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 ko 90 ye silamɛ ye a ye tiɲɛ de fɔ a ka cɛ o ye jate la statistique ye jate min bɔ mali kɔnɔ a mɛnna depuis 2000 et quelques mali statistique y'a yira k'a fɔ 95% musulmans mais an tɛmɛna o bɛɛ ka bi mais o n'a ta bɛɛ silamɛ cayara misiri cayara kɔlɔsitigi cayara mais tiɲɛni kɛra an dɛsɛra ka denw lamɔ bɛɛ ɲɛ b'a la cɛw ni musow cɛ bonya tɛ yen cɛ yɛrɛ n'a musow cɛ laadiriya tɛ yen denmisɛnw olu ma sɔn ka bangebaaw bonya n'o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la o ye yɔrɔ tiɲɛnen de ye n'i bɛ bɔ i ka so i b'i ka so da sɔgɔ de ka tile bila i kun parce que danaya tɛ yen hali i yɛrɛ n'i denw n'i ka famille cɛ tuma na n'an sera ye o ye kojugu ye silamɛya nana ka nin de kɛlɛ silamɛya nana ka sinji de tugu silamɛya nana ka balimaya de dilan silamɛya nana an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'i y'i mɔgɔ ɲɔ degunnen ye i ka degun wuli ka bɔ a kan nin diinɛ nana nin dilali de kama nka n'i da sera nin ma i b'i sɛmɛ ala la sa dɛ i b'i sɛmɛ ala la an sɛmɛnen don ala in de la wa ala ye layidu di sɛmɛnbaa bɛɛ ma ala ko ale de ye huwa ni'mal mawla wa ni'mal nasir ni ɲɛmaa bɛ yen o bɛɛ la hɛrɛma ye ala de ye wa ni dɛmɛbaa bɛ yen o bɛɛ la sɔn hɛrɛma ye ala de ye ka tila ka layidu di in tansurullaha yansurukum ala ko ni maa min ko i bɛ ne dɛmɛ ne yɛrɛ ala b'i dɛmɛ wa n'i bɛ fɛ ka ala ka kuma fɔ ala y'o de fɔ ala kira ye i ni mɔgɔw ka jɛ kɛ a ka teriya kɛ a ka mudara kɛ mais n'i bɛ fɛ ka ne ala ka wulibali fɔ tawakkal ala Allah mɔgɔw to yen k'i sɛmɛ ne yɛrɛ ala la tuma na n'an taara ta a man ɲi fo an ka segin an kɔ dɔɔni silamɛya tɛ dɛ mali kɔnɔ yanni diinɛ ka don mali kɔnɔ yanni silamɛya ka se yan o y'a sɔrɔ danbew de bi a dafalen bamanan bɛ dulɔ min a bɛ boli sɔn nka n'a ko n ko a bɛ sa k'a ta yɛlɛma mais anw b'an to misiri kɔnɔ k'an gale ala la k'an gale kira la ka sɔrɔ a bɛɛ nkalon ala dun ko ale ka danga bɛ nkalontigɛla de kan nkalontigɛla bɛɛ danganen don ala fɛ a b'a janto nin na kuma surunya na ne bɛ se ka min fɔ musow a ye cɛw bonya an y'a fɔ n ka kuma na anw mago tɛ cɛmanninw na bilen dɛ an mago bɛ cɛw de la o tuma na musow de bɛ se ka cɛw dilan muso de ye cɛ dilan izini ye n'i y'i den kɛ mariki japon ye a bɛ mɛn bolo la dɛ nka n'i y'a kɛ mariki chinois ye n'u cira a la a bɛ kari jamana in bɛ cogo min na i den blende nasi tɛ sɛbɛn dɛ ka sabali a fa kɔrɔ k'a ka tɔɔrɔ muɲu k'a fɔ ala k'a barika don i den la walahi o ka bon mɔri sɛbɛn ye a ka bon nasi ye wulibali don a ɲinina cɛw fana fɛ u ka kɛ laadiri ye parce que dekun belebele a bɛ muso fana kan koyi muso fila bɛ kun saba bɛ kun 1000 billet bi di dɔ ma dɔ mago bɛ den bofiningolo zafinɛ na o ti sɔrɔ ni misiri ko Alahu Akbar ko an tatɔ ye misiri la e bɛ taa misiri jumɛn dekun kun fɔlɔ jumɛn bɛ muso kan muso fila ni saba bɛ kunna
mais n'a fɔra e ni maa ka jɛ i muso la a bɛ ɲɔgɔn fa siga t'o la sabadun jɛ b'e la tumana dekun dɔ bɛ yen n y'o de fɔ n ka kuma na ala ye sinaya dɔn k'a ka gɛlɛn mais a ye sabali k'a fura ye siga t'o la mais munna a ye sinaya kɛ munna cɛ fila t'i jɛ muso kelen na munna muso caman de bɛ di cɛ kelen ma kɔrɔ de b'a la a kɔrɔ tɛ ko ala ma musow lajɛ ala ye musow lajɛ mais ala ɲɛna musow ma kun de siga t'o la n'a fɔra an bɛ ka kelen kelen dama ta kumandanw filɛ nin ye olu ti fila ta a ka caya ayiwa an ka fonctionnaire caman bɛ yen o bɛɛ ko kelen kelen bon ni bɛɛ y'a ta kɛ kelen kelen ye o e kɔrɔmuso in bɛ cɛ sɔrɔ bilen a tɛ sɔrɔ siga o tuma na kuma ye nin de ye tiɲɛ don musow dekun b'a la nka sabali a to nin kana far'i kan tari o na bɔ bɔlɔn kɔnɔ tigɛ ka jan na tari o na dumunikɛyɔrɔ sɔrɔ a na sutura mais n'an bɛɛ ko maa ti fara an kan an bɛɛ ka so bi f'an bolo dɛ an denmusow bɛ yen an balimamusow bɛ yen o tuma na caman furuli o de bɛ an lafiya a bɛ jamana lafiya muso yɛrɛw ka hɛrɛ b'a la i ye den min sɔrɔ o kɛra halala ye i b'i cɛ ka so cɛ de kan ka baara kɛ ka n'i balo mana garalokaw an ka kuma kun tɛ taa fɔ yan mais a yɛrɛ kama hali n'a ko an ka si yan dugu dɔ ye mɔgɔw b'a sɔrɔ yan an balimakɛ ko a ko bayakɛlaw bɛ yen i y'a dɔn i ka fɛn bɛɛ fɔ nka kana baya fɔ dɛ ayi n'i ko baya o kɛra Hayidara ta ye ala ye ne sɔn koyi walahi ala ye ne sɔn don o don ne fa ni ba bɛ ka nɛni an yɛrɛ ka karamɔgɔw ni moriw fɛ baya ko la a kɛra Hayidara ta ye y'a dɔn ni kuranɛ aya dɔ sera ka sɔrɔ min kɛra Hayidara ta ye y'a dɔn ala ye Hayidara sɔn n'i ye baya ko fɔ dɔrɔn Hayidara mɔgɔw do sɔn mais baya yɛrɛ ye mun ye a bɛ kuranɛ kɔnɔ suran caman na nka a bɛɛ darakɛɲɛnen dafalen walanwalalen o bɛ suratu mumtahina na i b'a aya 12 lajɛ kuranɛ kɔnɔ ala ko yani n ka se ala ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko layidu 6 ni maa o maa y'a ta n'i y'a dafa i ti don jahanama na abada i bɛ kisi layidu 6 n'i y'a ta n'i y'a dafa ko i kana siga i ti jeni a y'a fɔ kitabu minnu na Bukhari b'a la Muslimu b'a la Abu Dawudu b'a la Tirmiziyu b'a la Ibnu Maja b'a la Sunan Nasayi b'a la Ahamadu b'a la a bɛɛ nin bɛɛ kɔnɔ ayi o bɛɛ yɛrɛ to yen dɛ ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ baya ye mun ye ni mɔgɔ minnu kun bɛna don silamɛya la i bɛ n'i tɛgɛ da ala kira tɛgɛ walima a ka sahaba dɔ tɛgɛ k'a fɔ n ti fila fara ala kan ne bɛ don silamɛya la n ti fila fara ala kan n bɛ don silamɛya la n ti sunyali kɛ abada n ti kɛ so ye n bɛ don silamɛya la n ti jɛnɛya kɛ abada n bɛ don silamɛya la n ti n den faga komi a b'a kalama arabuw ka magan arabu dɔw ka siya baara kun y'o ye n'u ye denmuso sɔrɔ ko denmuso wolo ti mago ɲɛ a bɛ jɛnɛya kɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ a tɛ se ka bamuruta ka jɔn minɛ a kɔrɔbayalen san 6 san 4 u bɛ taa dingɛ sen k'a bila a kɔnɔ k'a gere a bɛ fɔ o de ma kuranɛ kɔnɔ ko el-maw'udatu wa izal maw'udati su'ilat bi ayyi zanbin qutilat ala ko lahara u y'u den minnu faga ne bi den ninnu ɲininka bangebaaw ɲɛna a ye mun k'u la n'u y'aw faga o bɛ kuranɛ kɔnɔ o tuma na i b'a fɔ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ sen kɔrɔ bolo kɔrɔ nin bɛɛ ye kelen ye
parce que a bɛ namara si o si i ti maa janfa alors sen kɔrɔ muso dɔ ka tulon kɛ ni cɛ dɔ ye a kɔnɔ jilama ka furu cɛ wɛrɛ ma ka den k'o ta ye o ye senkɔrɔla n'a ɲɔgɔnnaw ye bolo kɔrɔ ka peseli kɛ ka kilo 100 kilo mais i ye kilo 98 de d'a ma k'o ye 100 kilo ye olu n'a ɲɔgɔnnaw walima ka mɔgɔ dɔ minɛ min minɛni ti daga ye walima ka mɔgɔ faga o n'a ɲɔgɔnna o ye bolo kɔrɔ ye n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ o tumana a bɛ laban ni mun ye ko ne n donna silamɛya la n pɛrɛlen don ni alakira muhamadu ye n bila baara ɲuman fɛn o fɛn na n b'a kɛ nin de bɛ kuranɛ kɔnɔ mais a kɛra Hayidara ta ye cɛ minnu sɔnna ka nin layidu in ta alakira sɔlɔlahu alayhi wa salam ka fɔlen la o cɛbaw n'o musobaw kɛra ka diɲɛ fa bi ala ka dugukolo fan bɛɛ kan continent 5 bɛɛ kan bi bayakɛla kɛra k'a bɛɛ fa malgré an fa bi neni an ba bi neni galonjugu bi danna kumajugu bi fɔ a ma mais a kɛra i n'a fɔ tulo yɛrɛ tɛ mɔgɔw fɛ ala ni ce ni tiɲɛ n'i ye tiɲɛ bila i bɛ nkalon de minɛ sa fara walimuso la n'o kɛra Hayidara nin yɔrɔ ye ala ye Hayidara sɔn kumana ko bayakɛlaw bɛ yen minnu pɛrɛlen don ka nin layidu 6 in ta ala ɲɛ kɔrɔ k'i disi gosi lahara ala ɲɛna Seydina Umaru denkɛ dɔ tun bɛ yen ni baro jara u denmisɛnnin dama a tun b'a disi gosi nin de a ko anw ye baya kɛ alakira bolo kabini an ka dɔgɔ fo ka na se bi ma a kelen ma tiɲɛ ne bolo a b'o fɔ a b'a yɛrɛ vanter ni o de ye mais n'o fɔra bi selilaw ye olu ko da yɛrɛ tɛ se ka gosi a la wa ala sɔnna mɔgɔw sɔnna a na dɛ neni ma fɛn tiɲɛ jagabɔli ma fɛn tiɲɛ mɔgɔw bɛ tiɲɛ fɛ o hali n'u tɛ se k'a kɛ u b'a fɛ kumana an b'a dafa ni baya ye ka sɔrɔ ka sira ɲini an ka faamaw n'an ka alimamiw ni jamiya ansar dinil islamiya yɛrɛ fɛ sira tɔ ka jan dɔɔni ayiwa bayakɛlaw an b'a daminɛ a fɔlɔ n ti 2 fara ala kan a ma nɔgɔn dɛ a y'a labɛn a fɛ n ti 2 fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a ɲɛ an bolo ala k'an s'a kɔrɔ ala k'aw sara alhamdulillah an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ni tun y'an ye garalo balonci kɛnɛba kan ka bɛn san 2019 kalo fɔlɔ tile 17 ma la garalo tɛmɛnen kɔfɛ an nana dugu min na o de bɛ wele ko Mafele Mafelekaw fɛnɛ bɔra ka caya mairelakaw dugutigiw alimamiw diinɛ ɲɛmaw cɛ ani musow bɛɛ lajɛlen bɔra ni k'u ka nisɔndiya yira n'u ka farifoni an karamɔgɔ ka nin tɛmɛnin na fɛn minnu bɔra Mafele an ka jɛ k'o baaraw seereya ɲɔgɔn fɛ n'Ala an fɛ yan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw kɛnɛ nana ala ka to aw kɛnɛ ka segin n'o bɔra an bɛ foli lase Hayidara ni a kɔ jama ma k'u danse u bɔra u ka so u donna u ka so ka dubabu k'u ye u naliko ɲuman ani u seginko ɲuman na k'a ɲini u fɛ an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ barika kama u ka dubabu kɛ an ka sigida ye ka dubabu kɛ an ka jamana ye ayiwa halibisa ala kɛ sabati kɛnɛya bɛn kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hakɛto b'a la sallallahu Muhammad alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin k'ala fo k'a barika la ɲɛnɛdugu ko ten ala ye fɛn b'ale di bi ɲɛnɛdugu dugukolo ma bi walamusa ma k'a k'a ni sɛnɛ silama bɛɛ fa kelen ba kelen a bɔra a ka so a donna a ka so dugutigi kɔrɔba gatigi a tɔgɔ Mamɛdi Sidibe o y'an ta gatigi ye Zumana Sidibe a fa tɔgɔ Yɔrɔ Sidibe
a ba tɔgɔ Nanaba Sidibe ma fɔla dugutigi an bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ o de ye bi ye Ala ye min k'an ye ko k'a fɔ k'a ni sɛnɛ a bɔra so a donna so ayiwa an ka mɔgɔ an bɛ furu ɲini woro tan kelen na an bɛ so tigɛ na ko woro tan ni k'a d'a ma a bɔra a ka so a donna so cɛ ko k'a fɔ mafɛla cɛ ko k'a fɔ mafɛla muso ko k'a fɔ denmisɛnnin ko k'a fɔ mɔgɔkɔrɔba ko k'a fɔ k'a bɔra a ka so a donna a ka so denkɛ a bɔra Yasaro a ye dugawu min kɛ dugawu min na la dɛ n'i ko k'i bɛ fa fɛ i ye kɛ den fɛ den nana alihamudulilayi a bɛ na lo min kɛ na ni Sumana yɛrɛ n denkɛ Musa Jan a muso bɛ dimi kan n bɛ kunbɛnni la n tɔɔrɔlen don mais depuis a denkɛ donna yan dimi nɔgɔyara dimi nɔgɔyara yan den a kɛra kamalen kelen ani sunkuru kelen ni ko tɔgɔ fila tɛ la la tɔgɔ fila tɛ la la na dɛ a tɔgɔman bɛ yan a furu ɲɔgɔn o fana o tɔgɔ lala musoman na o bɛ yan a balolen don ko k'a fɔ an haminan ko an bɛ min ɲini fɔlɔ fɛn jugu min bɛ diɲɛ kan a bɛ muso kan a bɛ cɛ kan an bɛ min ɲini a fɛ fɔlɔ o ye bana jugu ye bana sugu dɔ n bɛ lilu a dugawu kɛ o la n'o tɛmɛna an haminan ko fusɛri an yɛrɛ ka n ɲɛ b'ale ka dirike la fusɛri b'a la dɛ a y'o tɔ lɔn o kɔrɔ a b'o lɔn an b'a fɛ sira a ka fin k'a fin mɔni ko k'a fɔ k'a barikada an ye yan misiri kelen an bɛ jɛ an bɛ sudon kɛ kelen ye ina sitana rajim bismillahirrahmanirrahim an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma Ala ye min kɛ farala kɛrɛfɛn ye ka tila k'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye Ala min y'a daminɛ n'ale le bɛna n'a laban an b'an sinsin n'o setigi Ala tɔgɔ barikama ye ka tila ka sɔli an ka kiraba kan ale min kɛla sababu ɲuman ye k'an kanda k'an bila duɲa in kɔnɔ na k'an kɛ dennamɔla ye k'an kɛ cɛlabatola ye wa Ayidara n'Ala y'a kɛ bi ko nana se an fɛ yan walayi dan t'an ka nisɔndiya la ni n ko n bɛ kuma yɔrɔ nɔ jama bɛ jigin na walayi nali jalen ye cogo min fala min y'a lɔn mais an b'a ɲini a fɛ a kɛ dugawu k'an ye sijan ni kɛnɛya ni lafiya Ala bolo Ala k'a di an ma labanko ɲuman Ala bolo Ala k'a di an n'a ma Ala kana jugu ban an n'a la Ala kana jugu sa an n'a la a jugu dogolen n'a bangelen Ala le b'a lɔ Ala k'a dɔn a n'a cɛ o kɔ tɛmɛnen fɛ a ye dugawu k'an ye diinɛ nin bɛ se ka lɔn yan cogo min na ka jama kɛ ka dusukun kɛ k'a ta tiɲɛni yɛrɛ la o dugawu an b'o ɲini n'a fɛ hakɛto bɛ ka salala nabi u y'a ɲini an fɛ yan ani an karamɔgɔ bɔ siɲɛ dɔ in na yan n'o ye Badara Ali ye mɛri yɛrɛ y'a ka ŋaniya yira an na k'a fɔ yan jamana n'a dugukolo ko Seku Usumani Madani Hayidara ko a ta don ko n'a gɛnna ka bɔ Bamakɔ ko Malibu kɛyɔrɔ tɛ yen k'a kana yan k'a bisimilalen don yan ko yan dugukolo bɛɛ y'a ta ye hali bi an b'a sɔrɔ ko yan fitinin dɔ kɛ k'aw fo k'aw barikada an bɛna kuma sɛbɛn an karamɔgɔ la. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم
أصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسلموا أنسو كديبي مفليا. Le 17 premier mois 2019, an balimaw ye an kunbɛn ni bonya ani karama ani kanu ye. An bɛ dugawu kɛ Mafilɛ ka bɛɛ ye. K'a daminɛ dugutigi la, ka na alimami na, ka na Jamiya Ansar Dinil Islamiya ɲɛmɔgɔw la, ka na dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na mairie a n'a ka conseil an ka foli b'u bɛɛ ye. Mɔgɔ mɔgɔ bi Mafilɛ ani minnu nana far'u kan nin baara in na an ka dugawu bɛ a bɛɛ ye. Mɔgɔw ka bɔ ka sigi tile la tan ka Garibu Jala kunbɛn n'a bɛ fɛn fɔ a bɛ Ala ka bonya de kofɔ a bɛ diinɛ kɔrɔta de kofɔ. Alimami ka kuma na a ye a da gosira yɔrɔ dɔ la ni o ye kalanko ye ani diinɛ faamuni an bɛ dugawu k'a la ni Ala sɔnna ko in bɛɛ bɛ laban o de la o. Alimami y'a bɛɛ fɔ diɲɛ sɔrɔ t'i sɔrɔ ye sabu i mana fɛn o fɛn sɔrɔ yan don dɔ la i b'i kɔ don a la i mana mɛn cogo o cogo. O de la an kan ka hakili sɔrɔ k'a dɔn ko setigi bɛ yen. Diɲɛ kɔnɔ bi kodɔnnabaw bɛ yen, docteur savants bɛ yen, recherche scientifique bɛ yen minnu bɛ banaw kɛlɛ, minnu bɛ sen tigɛ ka bɔ i la ka sen wɛrɛ don i la, u b'i dusukun bɔ ka dusukun wɛrɛ don, Ala bɛ sɔn i bɛ balo. O kodɔn warala o bɛ kɛ bi. Mais u dɛsɛra min na Ala ka wele ye mɔgɔ min sɔrɔ k'o kunbɛn o ma se ka kɛ dɛ. O b'a yira ko setigi dɔ bɛ yen, setigi dɔ bɛ yen. Mana n'an y'o dɔn ka ban an y'a fɔ siɲɛ caman silamɛya nana diɲɛ kɔnɔ yan an ka lafiya de, a ma na an ka sɛgɛn, a nana an ka bɛn, an ka kɛ kelen ye, an ka sinji tugu, an ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ, an kana ɲɔgɔn janfa. Ni nin sabatira yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ lafiya. Danaya banna, tiɲɛ minɛbaa dɔgɔyara, a kanubaa fana dɔgɔya. Mais kira y'a fɔ dɛ sallallahu alaihi wasallam. Kira ka hadisa dɔ bɛ yen kira ko silamɛw ma ko aw b'a ye cogo di ni a denkɛw nana tiɲɛ ka a denmusow tiɲɛ ka Ala ka sira bila. U ko kira ma ko o bɛna kɛ wa? Kira ko fɛn bɛna kɛ o ka jugu o ye. U ko kira ma ko o ye mun ye? A ko kira ma aw b'a ye cogo di ni a ka danayamaw kɛra janfankɛlaw ye ni bilasirabaa ma sɔrɔ u la. U ko kira ma ko o bɛna kɛ, a ko min ka jugu o ye o bɛna kɛ. O ko ye mun ye? A ko aw y'a ye cogo di mɔgɔ min b'a fɔ walejugukɛla ma a to ni o de kɛra mɔgɔ kɛlɛta ye min bɛ tiɲɛni kɛ o de kɛra mɔgɔ dɛmɛnen ye. Kira ko diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo an k'o don y'an ɲɛna. Ne hakili a yera kaban parce que an yɛrɛ ka bamanankan dɔ b'a fɔ ko tiɲɛtigi ma man di. N'o ye tiɲɛ ye kumana kira ka kuma sabati. Kumana alimami ka kuma an b'a fɔ a ye ko an bɛ a ka kuma ye an bɛ ba don a la. Ni nin faamuna an bɛ lafiya. Silamɛya yɛrɛ nana nin de kama. Seli donna na o k'an dɛmɛ, sun donna na o k'an dɛmɛ, hiji ni jaga donna silamɛya la o k'an dɛmɛ. Mais nin si tɛ silamɛya, nin bɛɛ bɛ silamɛya de kɔnɔ. An y'o de fɔ silamɛya ye ka da Ala la ka i tile k'i jogo dilan a bɛ fɔ o de ma silamɛya.
bon a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min ko micro kɔrɔ ye ka kuma bonya bon kalan min bɛ ne ɲɛfɛ o de don wa tari fili minnu don b'a la o de don wa tari haut-parleur de don ou bien a bɛ courant min na de don ayi kalan min bɛ ne ɲɛfɛ o b'a la fili min b'o fana na o b'a la a don bɛ courant min na o b'a la ampli fana b'a la haut-parleur b'a la mais nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ bɛ ka mun ɲini nin kelen kelen bɛɛ bɛ ka min ɲini ko kuma ka bonya mɔgɔw k'a mɛn kuma na seli sun jaga hiji nin bɛɛ donna silamɛya la de tari jogo na se ka sabati an ka hinɛ fandaw na jagabɔlaw an ka hiji k'a dɔn an kelen tɛ silamɛ ye an bɛ ka bagijɛ meleke siri an na ka alikaba meleke maa man kusa maa ye o yɔrɔ la c'est-à-dire silamɛya nana tan de mais dɔ sina k'i toro microphone kan ka taa n'o ye ko nin de bɛ kuma bonya mais ne taara ni nin dama y'a ka so nin t'a bonya dɛ alors ni dɔ ye haut-parleur ta ka boli ka t'u ka so ko n ye kan bonyana sɔrɔ an karamɔgɔ a k'a ti bonya dɛ ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan tari kan na bonya a bɛɛ kun ye k'a ka bonya silamɛya nana de jogo ka dilan polisi gendarme militaire ninnu taara jamana fɛ de ko jamana ka basigi cɛnikɛla minnu b'a kɔnɔ u ka don olu ni ɲɛnikɛlaw cɛ ka tila ka wari bɔ ka marifa san ka d'u ma ko a ye cɛnikɛlaw kunbɛn ni nin alors o kumana diɲɛ tɛ se ka balo fiyewu ni laadiriya tɛ o de la ala ye kiraw ci kiraw cira de k'u kana fɔ walejugukɛla mɔgɔ maa kɛra walejugukɛla ye ala bi i mako saya k'i jeni jahanɛmɛ kɔnɔ k'a yira waleɲumankɛlaw la ala bi hɛrɛ k'i ye yan i bi laban ala sago la kira nana tan de ka na juguman kɛlɛ ka bɔ société kɔnɔ ka ɲuman sabati alors o ko nalen dɔw ye seli ta ni misiri kɔni wele a ye an tatɔ don misiri la mais i bɛ taa sɔrɔ o ɲɔ dabali jugukɛla tɛ dugukolo kan dɔ te bɛ dugu la muso fila b'a kun 100 bi di dɔ ma dɔ ti 20 sɔrɔ bon n'an taara ta a man ɲi u ye n kɔri ko sira tɔ ka jan o kumana n b'a fɔ alimami ni dugutigi ni mɛri ye k'u ye n kɔri ko ye ko sira tɔ ka jan ko bayakɛlaw bɛ yen bon comme bayako in an hakili la a ye caman mɛn o la sa ni baya kɛra dɔrɔn diɲɛ bɛ lafiya parce que baya jɔlen bɛ fɛn dama min kan bilahi hali n'o sera ka kɛlɛ ka bɔ Mali la bi kɔgɔji t'an fɛ yan dɛ mais kɔgɔjitigiw bɛna bɔ an ɲɛ yan parce que yan b'u kabakoya ɲɛtaga la min bɛ fɔ kabini diɲɛ dara ko faamaw bɛ ka faso nafolo dun faamaw ye wari dun bon ni tiɲɛ don a bɛɛ bɛ dépend mun na éducation a bɛ dépend mun na faso kanu n'i t'i faso dɔn i yɛrɛ ma éduquer o de bɛ na n'o ye o mais ni silamɛya ye layidu 6 min di n'o talen don ka baara kɛ tiɲɛ kan ko wari bɛɛ tora a bila yɔrɔ la bilahi kɔgɔji t'an fɛ yan mais kɔgɔjitigiw bɛna Mali filɛ ne ye nin fɔ ya ka kɔrɔ o Amadu Tumani Mali président dɔ kun don a kamana guwana a t'a dɔn a bɛ min kɛ a ye Mali gouverneur bɛɛ wele ka tila ka leader religieux wele an yɛrɛ kun b'a la ka taa CICB la tile 3 baara ko a kamana gana n'a ye mɔgɔ min nommé ka bila yɔrɔ min na o bɛ mankan ci ko nin ye wari dun a ye wari dun ko n'a y'a sɛgɛsɛgɛ a b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ don a b'o bɔ yen ka na ni mɔgɔ kura min ye o ti tɛmɛ kalo 4 kalo 6 k'u bɛ kule tuguni k'o yɛrɛ ye wari dun mais ko ale kan ka ko ale bɛ mun de kɛ ko bon sisan mɔgɔ ko tɛ bilen mɔgɔ dilali ko de don
o tuma na an ka na ɲɔgɔn ye mɔgɔ bɛ se ka dilan cogo di ne ko président Kamana Gana a gana Kamana Gana Allahu Akbar bani mɔgɔ bɛ dilan san 20 kɔnɔ ne ko k'o dilan tile 3 kɔnɔ gouverneur u kumana invité u kumana bɛɛ kumana Allahu Akbar ne y'a ye ne ma maa sɔsɔ i ta la nka ne ko n ko ne kɔni b'a solution dɔn n k'a bɛ résoudre yɔrɔnin kelen mais fo a ka kɛ o ye jumɛn ye mɔgɔ bɛ dilan cogo di i ye min bila poste min na nafolo min bɛ yen ni vérificateur ko a y'a dun n'a jɔra a la sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ parce que a y'a dun Mali la yan hasidiya mana se degré dɔ la kana mɔgɔ tɔɲɔ fo sɛgɛsɛgɛli ka s'a dan la siga t'o la o la n'a fɔra min ye wari dun o ka sɛgɛsɛgɛ n'a jɔra a la dɔrɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la a y'a dun a ye min dun o ka ɲini ka bila a nɔ na siga t'a la san 10 ka d'a ma a ka baara kɛ faso ye n'a bɔra n'a muso bɛ min dun na sara t'a ye n'o kɛra songo bɛ ban pewu subhanallah zamzami an ka ministre dɔgɔkɛ minɛna coup de fil a ti jɔ dɛ a tɛ jɔ siga u ma sɔn ka ne ta in da nka o de y'a fura ye subhanallah u ye résolution min sɛbɛn ne ma n da y'a la Allahu Akbar ne ko wa a banna fura la u bana la o bana fura la ni so minɛna ka ban a ye min dun a b'o de fɔlɔ bɔ siga t'o la a bɛ tila ka san 5 kɛ ka baara kɛ faso ye a n'a muso ka kini de bɛ d'a ma n'o kɛra maa wɛrɛ t'a kɛ o ayi a bɛ da u ma Kulibali o tuma n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛya nana de an jogo ka ɲɛ an ka baara kɛ ni laadiriya ye n'a kɛra du o du kɔnɔ a du c'est à dire hali n'a sɔrɔla a bɛ taa bu de fiyɛ ka na k'a ka tilelafana ye i bɛ taa sɔrɔ ka du ka di diɲɛ du bɛɛ ye bɛn ni laadiriya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya nana n'o de ye mɔgɔw bɛ yen u selila kira ka misiri kɔnɔ sɔlɔ silam n'i ye farida kelen seli kira ka misiri kɔnɔ i bɛ farida 1000 de baraji sɔrɔ mais n'i ye farida kelen seli alikaba kɔnɔ i bɛ farida 100 de baraji sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen u selila alikaba kɔnɔ ka seli kira ka misiri kɔnɔ ni alimami ninnu kɔfɛ tɛ dɛ ala kira yɛrɛ kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam mais u sara don min na ala k'u ma ko janimɛdenw don mais u sara ka sɔrɔ u bɛ seli misiri kɔnɔ Allahu Akbar Kulibali Allahu Akbar munna parce que u bɛ seli mais silamɛya yɛrɛ nana ka min ɲini n'a bɛ fɔ o ma jogo ani ŋaniya ɲuman o kun t'u la Allahu Akbar alors kira tilela mɔgɔ ka jeni mɔgɔ min bɛ seli aw tilela mɔgɔ ka kisi k'an to mɔgɔ tɔɲɔ na hasidiya la dabali jugu la n ti maa taatɔ ye ɲɛ fɔ ni alijinɛ wɛrɛ bɛ yen Mamadu ka ala ta tɛ dɛ alors ko baya bɛ kɛ an bɛ sin k'a tugu ɲɔgɔn na nin baya in ni nin dafara jamana bɛ lafiya dugutigi ye sirako fɔ ale ni ne yɛrɛ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka ala wele ala ka faamaw karaba ye an bɛɛ ye sira in ka dilan tara an na nako caman kɛ n'o tɛ sira in mana to ta n'an segira nin kɔ a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔnin dɛ n b'a fɔ dugutigi ye ko ne n'ale bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ dugawu kɛ ko ala ka faamaw karaba an ye u ka sira in dilan an bɛ baya kɛ komi Mɔmɔ Tarawele de y'u ka mɔgɔ ye a bɛ ka ne kɔri ko dugutigi ka sira ko dugutigi ka sira ko n ko an bɛ dugawu de kɛ tara a faamuna ayiwa o la ko bayakɛlaw bɛ yen an bɛ jɛ ka layidu in ta layidu dunan tɛ dɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ Bukhari la a bɛ Muslimu na a bɛ Abu Dawudu la a bɛ Tirmizi la a bɛ Ibnu Maja la a bɛ Sunan Nasayi la a ye nin bɛɛ kɔnɔna lajɛ ala kira ko maa o maa mana nin layidu 6 ta n'i y'a dafa i ti jɛ mais o fɔli dama anw bolo bi o kɛra gɛri ye ala tɛ maa minnu fɛ ni ala yɛrɛ ti sɔn o mago bɛ min na o k'a sɔrɔ olu wulila ka jɔ ko kuranɛ tɛ tiɲɛ n'i ko baya ko ti tiɲɛ i ko kuranɛ de ti tiɲɛ ko a bɛ fɔ olu ma karamɔgɔw kabako don
kumana minnu bɛ fɛ k'a ta an ka jɛ k'a ta an ka zɛmɛ ala la ala kira ka sahaba si tɛ yen min sara n'i ma nin ta a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen a tɛ yen fiyewu a dalilu b'an bolo fana an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a fɔlɔ ye min ye ko n ti fila fara ala kan minnu bɛ fɛ k'a kɛ n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an zaa kɔrɔ ala k'a dafali nɔgɔya ala ka yafa ma layidu min don n'a dafara kana jɔrɔ jenini tɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an zaa taw kɔrɔ ala k'a dafali nɔgɔya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shirifila lajabaw ma fele baaraw kun cɛra nin cogo in de la an karamɔgɔ ye Seyid Sharif Usman Madan Haidara fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ɲɛsin bɛ dugu min ma o ye Manankoro ye an y'an kunda Manankoro kan an karamɔgɔ bi don Manankoro kumana min na o y'a sɔrɔ Manankoro faamaw u bɛɛ lajɛlen bɔra Manankoro dugu kɔnɔna a n'a kɛnɛmalaw ka kɔlɔsiliw bonya kosɛbɛ walasa baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hɛrɛ la cogo min ni ka u kuncɛ hɛrɛ la Manankoro mɛriw alimamiw a diinɛ ɲɛmaw u ye foli ni waleɲumandɔnw lase an karamɔgɔ ma a ka ni nali la jama nisɔndiyara jama sewara ni an karamɔgɔ bisimilali ye fɛn minnu bɔra ye bisimilali kɛnɛ kan an ka jɛ k'o baaraw seereya ɲɔgɔn fɛ ama ko ka awale ma do akato chama gaba ama be da ama be ala ka ana dene ala ke salama ya dene akato bara sallallahu muhammad wa salatu wa salam ala asrafil mursalin muhammad bin abdullah mab'uth rahmatan lil alamin aywa ambe ma salama bela jilifo aywa ambe ala subhanahu wa ta'ala barkata bi kiran kan sejati kiran wa tarikati Bicara fakir itu, magama Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat kita anggap juga, ni Sharif Usman Madan Haidara, ni Nabi Dawud ke niat sampai amat sekaraso. Itu ayat kita kita tidur ini. Ambil politik anggap terbuka lah. Ni Sharif Usman Madan Haidara, kami cian terus. Allah kamna koro. Ini kena Allah kadam. Dan kalian ala ka dana awa ni lafiya ala ka dana awa amanati ambayin ala be amanani herabi akasi ni sare koroya foi ambayin ala be wakana asra anto albaraji ambe tola jenfo insha Allah ambapo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الكافرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم Ome kuli ke akam ko Usman Adara kata jamaah telah jenena dia tumbai au fe tidak kono au du kono ko pangala au asu kan kera ni maya ambuluti ame oni kamofe komi ni ame ni na ya ayen kai ani kilia bi sabati komi ni ko abodo ni na apo do ke anyo komi ni yetala ni kilia bi sabati komi ni jo ni ko te tomi ya fami ko aga ko ta de boli ni na kali ni ala fe ni ala ke azaba ni kaka dabre ni kake sirada ni ani ka ko ni ke la jenela Kami macam mana kau ala kau lakala, ini macam apa? Kau di kumber bela sini, atau kau tu bela jenis sekolah. Kau bismillah, istirahat tu, tu bala. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هيدرا الحمد لله أمي على دفو سيغتالا كعلى بركة كعلى ولي مندو الله أكبر على من صنع كاني أنكانو يوم varagnon ka yoro kelena mana koroya no bena le 17 premier mois 2019 ambi o alafu Allahu akbar alafu le ko ambi solanga kirabaka ni Muhammadul Mustafa do alayhi salatu wassalam ambi solli aso dunga sanmanka anaka sawa nyuma Allahu akbar ka nga foli nyesi nam manankɔrɔka bɛɛ ma ye foli minɛ ani dugu o dugu mɔgɔ nana fara manankɔrɔkaw kan garibukɛni kunbɛli la an ka foli b'u ye an ka foli bi maire ye a n'a ka conseil an ka foli bi dugutigi ye a n'a ka kɔrɔsigiw an ka foli bi an ka limamu ye ani a ka misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ an b'u fo o kɔfɛ an ka foli bi dugu bɛɛ ye an nana an kunbɛra cogo min na ni tile in kɔrɔ ni ala ko tɛ nin kɛ man di nka ni maa ye min kɛ ala kama ala de b'i sara kana garibu jala kunbɛ ta a sara bɛ ala de bolo n b'a ɲini ala fɛ dugu in n'o ye Manankɔrɔ ye ala k'a barika ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ garisɛgɛ bɛ ala de bolo garisɛgɛ ɲuman ala k'o di an n'aw ma ala ka an se an yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'an siri mɔgɔ la an nisɔndiyara depuis an bɔra Buguni kunu Bugunikaw y'an kunbɛn cogo min na o sara bɛ ala bolo u n'aw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara la baara min kɛra Buguni kɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don ni maa min taar'i jɔ k'a lajɛ i b'a dɔn ko cɛw bɛ yen an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu k'aw bɛɛ ye sira fɛ mɔgɔ an ye denw sɔrɔ minnu tɔgɔ dara an na an ye denw sɔrɔ tuguni minnu tɔgɔ dara an musow la nin bɛɛ kɛra nin sira kelen fɛ sisan kuma na an bɛ dugawu kɛ an tɛ ka bɔ Buguni ka se yan mɔgɔ minnu y'an kunbɛn ka na se a yɛrɛ ma yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye yan ye an ka dugu ye dugu mɔgɔ wolola yɔrɔ min na o t'i ka dugu ye i kanuna yɔrɔ min na o de y'i ka dugu ye n bɛ fɛ ka mun fɔ kira sallallahu alaihi wasallam a bangena Makka mais magangaw ka tɔɔrɔ bonyana kan ala ye diɲɛ d'a ma a ka hijira madinakaw ko an b'i fɛ ni maganba ni na n'anw fɛ yan madinakaw de nana ni kira ye Madina alayhi salatu wasalam a selen ye ala y'a barika don Madina na hali ni maa min taara hiji n'i ye Madina cogo lajɛ ka taa magan cogo lajɛ i b'a dɔn ala kɛn bɛ ka fɛn dɔ d'u ni ɲɔgɔn cɛ kanu de y'a sigi Madina mais dɛsɛ m'a sigi a dɛsɛlen de nana mais ala ye layidu d'a ma ni ala min ye kuranɛ jigin kan n b'i segin ka n'i faso la don dɔ la laradduka ila ma'ad n b'i segin i faso la ala ye kira dɛmɛ a sera jugu ninnu na a y'u halaki ka na magan minɛ minnu y'a gɛn k'o caman balolen to yen k'u kulukulu ka kɛ ɲɔgɔn kan u bɛɛ jigi d'an b'a kan k'u bɛna faga de kira y'u ɲininka a ko a kɛra cogo di a ye cɛ min gɛn kunu ala y'a se bi dɛ ko aw hakilila ne bɛna mun k'aw la u ko khayran i tɛna foyi k'an na hɛrɛ kɔ kɛrimun min abin kɛrimin e ye fɔnisere maaba de ye i bɔra maabaw de la i tɛna foyi k'an na kira ko izhabu fa antum tulaka a ye taa
aw kɔni ye ne tɔɔrɔ a ye ɲani mais ala y'i se mais n ti foyi k'a la a ye taa n bɛ fɛ k'a fɔ ye ala ye kira se a ye maga minɛ a bangena maga nka a ko la ne ye layidu ta madinɛkaw ye hali ni sera n t'u jaba ne bɛ taa sa madinɛ kira nana sa madinɛ ka magan to ye o tuma na yan ye kanu dugu ye yan ye Ayidara ka dugu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka dugu in barika a y'an kunbɛn tan cogo min na yarabi ala k'aw kunbɛn tan alijinɛ kɔnɔ ala k'aw kunbɛn alijinɛ kɔnɔ yan'an ka se ka hɛrɛ k'aw ye ala m'o kɛra ka fandanya ban ala m'o kɛra ka cɛganaw kɛ furutigi ye ala m'o kɛra ka musoganaw furu ala m'o kɛra min bɛ baara o baara la ka hɛrɛ suri ka ala k'o kɛ ala k'a bɛɛ kɛ baara ɲuman ye mana an bɛ dugawu kɛ yanni su koli cɛ ni ala ye waati dɔ yira an na n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan dakurunya fila min mana nɔgɔya an bɛ n'o tila ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka sira ɲini ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا إلى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله فالحمد لله رب العالمين أم بدأ تبشر في الجباو كدا واتي كورونيكا أمينا أو بلاني يروينا كرفو دامينة أني أفو يچوكو مينين تويا أنكر مغو كسيراي كابو بغني كتافو منان كورو كيلومتر كمي أني مغامبو nyongo sira de tienen do wa aka janwa Allah subhanahu wa ta'ala era de be adando ngai ka do ga fo an karamo ini bela jelenke Allah subhanahu wa ta'ala nyada nyinni kama mugo kandali kama ninga u blasira wani sira inka madama mi bay atwal islami laidu warata ka fo uti shueni ke uti jene yake uti mafa uti namara ke tuguni ni Allah subhanahu wa ta'ala era te mashima ajate hake don ni faso deme walew be ka jamana deun dlan o wuli ka jamuno mi ka jamana kono e ka do nga fo ni o la belebele bawdoy foli ni wali mando o bi di an karamogo ma ka da shibe hake mi naka ka tla kan sega unke ibado nga fo ko bi ke Allah subhanahu wa ta'ala nyada de kama ayacha sirka bi dina indeme ala ka na deme ayacha sirka bi dina in korota ala ka anna korota foli ni wali mando o be manan koroka bela jele e fo ka ta se mafele garalo buguni chemala bani mononche ka fo ni nyona chama me Allah subhanahu wa ta'ala bolo ala ka irane naula ni Allah subhanahu wa ta'ala manga jonya irana sigida wore shufe wajulu minkera obina obela jelen soronga ya noche ame au blaya akambe jian wati wora wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega Sega tinya wilila tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila saraga jugu bomori tinya wilila nebo tinya wilila dabali jugu kemori tinya